Bon, bien juma ye lamɛnba cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ an minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn an b'aw fo dantɛ foli min na ka jira la k'a fɔ kunnafoni sɛbɛnw Amadu Tolo an tɛna an da don o la sɔgɔmada in na kosɛbɛ sabu u fana u bɛ sɛgɛn lafiya u bɛ sɛgɛn kosɛbɛ a ma nɔgɔn kunnafoni dila bɛ baara min na jamana in kɔnɔ n'i ye a bɔ k'a da kosɛbɛ wallahi n'i y'a da fali kuma a tɛ s'a kɔrɔ o ka gɛlɛn tellement baara bɛ minnu surtout minnu bɛ sɛbɛnni yɛrɛ kɛ gafe ninnu Tolo u bɛ kunnafoni fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'a sɛbɛn nanzarakan na maaw ka se ka kunnafoni Tolo a baara ka gɛlɛn a ɲɛ ka misɛn a tigitaga ka ca kosɛbɛ kɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ kunnafoni tɛ sɔrɔ yɔrɔ baara ka gɛlɛn donc kunnafoni dila minnu bɛ yen sɛbɛn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ journal yɛrɛ ka ca bi kosɛbɛ o ye ala tanu ye hali n'a sɔrɔ la dɔw bon an tɛna se o yɔrɔ ma nka an bɛ dugawu kɛ an baarakɛɲɔgɔn don kosɛbɛ Tolo kunnafoni dilaw an b'u fo k'u bɛɛ samɛ an bɛ seli hukumu kɔnɔna la halisa kosɛbɛ bi seli tile 3 ye bi y'o ye donc an y'a ɲini dɔgɔkun tɔ kɔni an n'o kɛ baro la kosɛbɛ n'o ye an lamɛnbagaw baroli ye yanni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ kosɛbɛ ni halisa ni kunnafoni ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ sɛbɛnw kalan nka n'u sunɔgɔra an fana an bɛ tɛmɛ ni baro kɛ kosɛbɛ gafe ma bɔ an tɛna se ka foyi kalan nka kosɛbɛ Tolo ko dugubilaw ka fisa laada wuli jaati an y'a ɲini kunun gafew ma bɔ gafe 2 o de bɔra kosɛbɛ bi fana 2 de bɔra an bɛna ɲini ka ye kɛnɛ kan an y'a kanu k'a kɛ samɛ ye kosɛbɛ an n'an lamɛnbaaw cɛ walasa an ka se ka jamana in an da don a fɛn dɔw la kosɛbɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamu a taabolo la sabu seli tɛmɛna ka ban kosɛbɛ ni seli tɛmɛna dɔw kɔngɔmanen don ka kɛwale juguw fɛ sunkalo mana ban dɔw bɛ kɔrɔtɔ de sunkalo ka ban n y'a bila yɔrɔ min k'a ta ye a ma dabɔ o kama dɔw ka tile 30 sunkalo u y'a a baraji u y'a bɛɛ hali bonisi t'a la u y'a bɛɛ kɛ ji la dɔw ka baraji taara a mɛnna kosɛbɛ non mais a ma dabɔ o kama sunkalo ye ni tile 30 sun a bɛna fɔ i yɛrɛ bila kɔngɔ de la kosɛbɛ kɛ e bɛ tile 30 sun ka tila ka na i ka kɛwale jugu daminɛ kosɛbɛ i ka ŋaniya juguya ani i ka n t'a sidɔn Tolo a ma dabɔ i ka hali kalo kelen wɛrɛ kɛ walasa Ala yɛrɛ bɛ se ka hinɛ i la cogo min na baraji in ka sɛbɛn ka bila ye mais jurumu filɛ nin ye ale ni baraji u bɛ pese don n'a ye jurumu bin n'a ye baraji bin o y'i bolo bɔlen a la kosɛbɛ donc an kɔni an ma kojugu daminɛ fɔlɔ an halisa an bɛ wurudi la an bɛ wurudi minnu kɛ jogo an m'a bila fɔlɔ ayi nka an bɛ Ala deli a ka k'an jogo ye badabada kosɛbɛ kɛ i y'a fɔ cogo min an bɛ Ala deli o la an bɛ fɛ ka sufu yɛrɛ de sisan donc Tolo an sigira kɛnɛ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ne bi yan Amadu Jalo ka fara ne tɔma ye Amadu Tolo foli b'i bolo i bɛ foli di an lamɛnbagaw ma kosɛbɛ kɛ an bɛ sɔrɔ ka sanga 30 min kɛra baro an b'o tɛmɛ ani an lamɛnbagaw cɛ kosɛbɛ i y'a fɔ cogoya min na Amadu a tɛ tɛmɛ o kan ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ min ye nin wagati a kɛrɛnkɛrɛnnen don radio Joliba maa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka se ka kunnafoni minnu n'olu sɔrɔla gafew kɔnɔ ka olu di limanaw ma tiɲɛ bari i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na an bɛ seli la n'i ye Mali jateminɛ an b'a fɔ seli y'an sɔrɔ gɛlɛya caman kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen Tolo tiɲɛ yɛrɛ la tuma dɔ ne yɛrɛ bɛ n sigi ka miiri Mali yɛrɛ kɔnɔ tuma dɔ an bɛ seli kɛ tiriki tɔrɔkɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ Tolo ni dɔw ka ɲɛnamaya bɔra ka jigin la bi wallahi i bɛ kasi ɲɛji la kosɛbɛ seli bɛ tɛmɛ cogo min na Ala yɛrɛ de bɛ a ka jɔn da a mana da o da fara Tolo o dahirimɛ Ala b'o nɔgɔya n'o tɛ ni an bunadamadenw n'an ka sɔrɔ de kun fo ni karisa tɛ ne tɛ fɛn sɔrɔ
wallahi dɔw bɛ to a la kosɛbɛ donc tolo ni yɔrɔ in na sunkalo kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ u ye hinɛ caman kɛ hinɛna maaw la kosɛbɛ u ye balo di mɔgɔw ma kosɛbɛ u ye sugaro ni nɔnɔ ni tamaro ni fɛn caman di mɔgɔw ma kosɛbɛ vraiment ni yɔrɔ la ala de b'olu sara kosɛbɛ ala de b'olu sara mais e min bɛ yen miliyɔn dalen bɛ kun banque la u b'a fɔ sa nin filɛ nin ye nin parce que a t'i kunna de i b'a fɔ n b'a fɔ kɛ ne b'a fɔ dɛ bon tolo a bɛ kunna ala yɛrɛ ko ten ne ye nafolo d'i ma i k'a jaga bɔ kosɛbɛ tolo miliyari bɛ dɔ kunna pigini a tɛ bɔ a la ka di mɔgɔ ma jamana min ye fantan jamana ye jamana min fo u k'i ta k'i y'an ka réseaux sociaux kan kosɛbɛ ni i ka du jira ka t'i bɔnna bɛɛ jira réseaux sociaux kan karisa filɛ a bɛ nin sɛgɛn de la kosɛbɛ o la u bɛ sɔrɔ ka bɔ ni wariw ye a ye o tiɲɛ a ma dabɔ o kama mais tolo o tiɲɛ kɛ o ka kɛ nka e b'a dɔn cɔ jamana min bɛ yen fantan jamana de don kosɛbɛ bon e dun k'a fɔ ala ye wari di e ma e ka fisa ni bɛɛ ye o tɛ dɛ wa i ka cɛya yɛrɛ m'a sɔrɔ i ka cɛya bɛ fɛn fɛn sɔrɔ kosɛbɛ o ye i ye min bɔ k'a di o de y'i ka cɛya ye kosɛbɛ wa ala b'i dɛmɛ o de kama ala b'i hinɛ i la o de kama i ka sini lahara bi ɲɛ o de kama tolo n'i y'a t'i kun t'a di ala b'a bu i kunna fɛn wɛrɛ sababu kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kɛ donc sunkalo in na tolo minnu hinɛna ɲɔgɔn na ala ka barajiw caya tolo setan kɔni setan ye dɛ setan ye n'o tɛ ni miliyari kun ne yɛrɛ kun amadu i miliyari tigi la wa ayi ni miliyari kun bɛ n kun wallahi tolo ni miliyari kun bɛ n kun n bɛ mɔgɔw sɔn nka cɛ mali yɛrɛ kɔni jamana in vraiment ayi an yɛrɛ b'a fɔ an ka to dun kan dɛ an ko ŋaniya wasara ala bɛ n ka baraji di yan inshallah i ko ten dɛ inshallah i ko ten inshallah kuma ala ka i ŋaniya ka ɲi an ka ɲuman ɲɛ ɲɔgɔn ma ala yɛrɛ y'o fɔ ayiwa fan dɔ fɛ vitiri b'a ni maa min cɛ musa sanogo ale tun bɛ kunun ko a tun bɛ seli la a ma ye kunun i n'a fɔ est-ce a tɛ seli la halisa ayi ale ka seli ma ban fɔlɔ tile tan don koyi tile tan de a ka seli o e kun bɛ seli don a y'a fɛ na ko a y'a fɛ na ko an bɛ sunɔgɔ la seli don wa aw yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la bi bɛɛ ye dɔ kɛ bɛɛ tun b'i damana kɔ i damana t'a la bɛɛ ye dɔ kɛ donc Musa Sanogo ale ye technicien ye radio Joliba la yan kosɛbɛ kwa samɛ ala ka filanan ko de la sisan a y'o fɔ ko ten dɛ k'a bɛ fɛ ka filanan ye n ko ala ka nɔgɔya ayiwa jamana min kɔnɔ n ka cɛ n'i bɛ muso furu ni miliyari ma k'i kun walima miliyɔn kosɛbɛ ka ca dɛ a bɛ mun baara la mun b'a fɔ a bɛ mun baara la a jɔn den don ɲininkali ka ca dɛ bari min ye a bɛ seli wa a bɛ sun wa o tɛ fɔ dɛ o tɛ fɔ o de fɔ manda ko o de ye ko ninnu gɛlɛya tolo karisa ye jɔnni ye hɔrɔn don wa a bɛ bɔ du ɲɛnɛma kɔnɔ wa nka ayi i yɛrɛ ɲuman na pɔsi bɛ cogo pɔsi hakɛ de bɛ lajɛ ani a ka bigi nunu turu yɔrɔ jumɛn service jumɛn don tolo n'o man ɲi i bɛ se ka dɛmɛ kɛrɛfɛ ten tiɲɛ yɛrɛ la karisa yɛrɛ de ka furu man di ne ye ne cɛ in tɛ maa ɲɛnɛma u bɛ se ka jogo kolo dɔ da i la ten ala k'an sɔn sabali la bon tolo nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛna sanga 40 halisa dɔɔnin b'an bolo an bɛ samɛ foli hukumu kɔnɔna la nɛgɛjuru sira kunun an y'a dayɛlɛ a bɛ n'a fɔ maa kɔni m'an wele kun nka a bɛ n'a fɔ maaw tun bɛ sunɔgɔ la wa min n kɔni m'a dɔn dɔw b'an lamɛn nin weleli fana tɛ kelen nka o t'an bali an bɛ nɛgɛjuru sira di ni minnu sera ka don ka samɛ foli kɛ u limanaw la o fana bɛnnen don donc nɛgɛjuru sira ye 65 65 50 50 65 50 ni min bɛ fɛ k'an wele a tɔgɔ di
Bintili communication. Bintili mena jole mena. Nyeba tegela. Mamu turu kuma sama fo. Ale bi fo arambena. Donc Bintili same. Iga ya fama de ala ka nga sound cha. Ko sebe. Donc tolo an kulobi kibara la ko UNTM bɛ fɛ ka grève kɛ kosɛbɛ dɔgɔkun nata in bon UNTM yɔrɔ olu ni maa tɛ filan ye UNTM n'i tɛ UNTM dɔn ale de ye baarakɛlaw ka jɛkuluba minnu bɛ baarakɛlaw lafasa kosɛbɛ baarakɛlaw ka hakɛ tɛ dun minnu ɲɛna walima minnu bɛ ka baarakɛlaw ka a ye dɔ fara u ka sara kan kosɛbɛ a ye u ka hakɛw di u ma UNTM de b'o baara la ko k'u bɛ fɛ ka baara bila kɛ bɛnɛ mɛkalo tile 17 tolo n'a kɛra cɛman in dɛ cɛ ka jugu kosɛbɛ n'a kɛra cɛman in donc transition autorité minnu bɛ transition kunna minnu bɛ ka jamana bɛ minnu bolo sisan u k'u jija transition in a ka kɛ basigi kɔnɔna la kosɛbɛ n'o tɛ ninnu wulila a da man di maa si la parce que an ye kibaruyaw sɔrɔ ko n'u ye a da don ntɛnɛn u bɛ tila ka tɛmɛ n'a ye tuguni ni wasa ma kɛ u bɛ tila ka tɛmɛ n'a ye tuguni ni wasa ma kɛ u bɛ tila ka tɛmɛ n'a ye fo siɲɛ 3 sariya tagabolo do olu ka hakɛ ni wasa ma kɛ u bɛ taa i bɛ illimité implémenting yɛrɛ n'o dun kɛra jamana ni sɔrɔ t'a kɔnɔ n'a fɔra ko o sɔrɔ ka tigɛ yɔrɔ an ma se fɔlɔ kosɛbɛ donc k'a fɔ ministre parce que c'est lui le premier concerné le ministre du travail et de la fonction publique négociation ko kunu k'a kɛra échec ni UNTM cɛ mais bɛɛ ma kɛ ko la négociation man ka kɛ échec ye n'i y'a ye négociation kɛra échec ye tolo dɔ de bɛ fɛ ka da dugurɛ dɔ bɛ fɛ k'o ta a kunkoloko la ne ta bɛ se ka kɛ da dugurɛ ye cogo di o tuma ne de ye faso na bɔn a bɛ gɛlɛya ni n'a bɛ tila a y'a bɛɛ kɛ kelen ye jamanaden bɛɛ ye kelen ye UNTM hakili la u ka kɛlɛ fanba y'o de ko olu ni baarakɛla dɔw bɛ yen u tɛ k'u kɛ maa kelen ye dɔ tɛgɛ bɛ ko tulu la dɔ tɛgɛ bɛ ko ji la ni ye UNTM ko o bɛ fɛ o de ka dabila kosɛbɛ o don baarakɛla se kelen min bɛ baarakɛla ye o ye grève de kosɛbɛ nka a tɛ kɔn na k'an bɛ grève kɛ baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn can fɛ tagabolow do ni ala y'anw ci k'a ye grève kɛ n b'a fiyɛ na tolo privé mali kɛ yɛrɛ ye privé ma i bɛ mɛn ka mɛ privé ma grève kɛ dɛ kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ parce que olu ye kɛ n yɛrɛ ye an b'a kan an yɛrɛ ye i b'a k'i yɛrɛ n'i ye baara bila a ma nɔgɔn i t'a tɔ fɔ yɔrɔ wɛrɛ a ma nɔgɔn donc n'u ye fonctionnaire ye mali fonctionnaire don kunun yɛrɛ an y'an da don a la seli tile ni seli kɔni kɛra semaine kɔnɔ ka ban hali ni seli kɛra ntɛnɛn yɔrɔ semaine tɔ bɛ yen kosɛbɛ tolo a tɔ ntɛnɛn tarata araba fo ka taa o semaine ban maliyɛn tɛ baara kɛ non mais an tɛ baara kɛ o kosɛbɛ a man kan mais ne yɛrɛ t'a dɔn tolo jamana in kɔnɔ jamana bɛna jɔ cogo min na k'a sɔrɔ jamanadenw tɛ fɛ ka baara kɛ a ka gɛlɛn e hakili ko sunɔgɔ ka di kelen yan Amadu i bɔra k'o ɲɛfɔ n'i y'a jateminɛ yɛrɛ an b'a fɔ hali ka sɔrɔ seliko tɛ den ninnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'an kɛn bɛ k'o sugandi k'a yira k'a fɔ ko baarakɛdenw don ɛri min ni o bɛ fɔlen k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan k'o baara ɛri 8 min n'o bɛ dilen n'i y'a jateminɛ a maaw ka tagabolo kɔnɔna la an bɛ min kɛ baro la an bɛ min kɛ wulikajɔw la mais baara yɛrɛ tɛ kɛ yɛrɛ kosɛbɛ kɛ c'est-à-dire ni faamuko ye tile kuru kɔnɔ i b'a sɔrɔ baara fila ni mun ka baara min yɛrɛ kɛ a tɛ tɛmɛ ɛri 2 baara ɲuman n'i y'a calculer k'a fara ɲɔgɔn kan ɛri 2 baara a tɛ tɛmɛ o kan kosɛbɛ o ye tile kɔnɔna ye semaine kɔnɔ tile min bɛ baara tolo a tɛ tɛmɛ tile 2 tile 3 ɲuman kan kosɛbɛ mais il faut ça c'est la nin bɛɛ kan ka nin ye jamana défense yɔrɔ de ye yaasa jamana bɛ taa il doit avoir des sanctions kosɛbɛ jateminɛw ka k'a kɔnɔ si tu ne travailles pas va ailleurs kosɛbɛ kɛ non mais toi qui es fonctionnaire de l'État ça ne veut pas dire que i b'i sago kɛ jamana la
ni nana baarada la i yɛrɛ ko nana baara yɔrɔ la baara de bɛ yen tu penses que kelen ni ma min kɛ ko o tɛ c'est un manquement a jamana manquement don jamana bolo e ma sɔn ka nin kɛ filanan farala e kan sabanan farala e kan naaninan farala e kan mais tu penses que l'état va survivre a bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya n'o bɛ jamana bɛ sa o la de kosɛbɛ donc tolo k'a f'i ɲɛna ko seli tɛmɛna seli kɛra araba alamisa an bɛ se k'a fɔ baara ma kɛ Mali kɔnɔ yan bandaw dun m'a fɔ maa si ye ko a ye to so bi ye juma ye a ma fɔ maa si ye ko a ye to so a dun ni an ma taa baara kɛ a ye jamana ka hakɛ a y'a tiɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a kan ka min kɛ jamana ye a y'a tiɲɛ donc o y'o yɔrɔ passage ye k'a fɔ dɔrɔn UNTM ka ko la UNTM bɛ fɛ ka taa baarabila la nka yan'o cɛ baarabila yɛrɛ bɛ senna fɔlɔ parce que baara tɛ ka kɛ depuis seli tɛmɛna kosɛbɛ kɛ UNTM n'a ma ɲɛ ko a bɛ baarakɛlaw ka hakɛ lafasa exiger aux travailleurs aussi o fana ka kan ka mun di jamana ma u k'a kɛ o ka di exiger aux travailleurs de ne pas voler exiger aux travailleurs de ne pas ka jamana joli min kosɛbɛ kɛ a y'a ɲini Mali fonctionnaires fana fɛ u kɛra fonctionnaire ça ne veut pas dire que yɛrɛ sagokɛ daminɛ kosɛbɛ Amadu bakuruba la n'i y'a jateminɛ i ka kan ni min kɛli ye i k'o kɛ fɔlɔ min kan ka k'i ye i bɛ sɔrɔ k'o ɲini bari e kan ka min kɛ e ma o kɛ fɔlɔ k'o se a dan na e ko fo fɛn dɔ ka kɛ i ye a ko ka gɛlɛn tu demandes trop alors que tu ne fais pas trop a ko ka gɛlɛn a ko ka gɛlɛn il faut travailler si tu travailles là on va te récompenser on va dire vraiment mais karisa jɔn de bɛ se ka sɔli kɛ karisa ka baarakɛbaliya la on l'a vu à l'épreuve kosɛbɛ a bɛ baara la hali dimanche a bɛ taa baara kɛ i n'a fɔ an ka kwasi ɲɔgɔn na ni maa min kɛra an ka kwasi ɲɔgɔn na ye e ye baarakɛla ye ni maa min tɛ kwasi dɔn ale de ye radio joliba directeur ye c'est un gars qui travaille kosɛbɛ non il faut le reconnaître il travaille tiɲɛ kelen ni du lundi au jeudi dimanche tagɛ du lundi au dimanche n'a ma baarakɛla min ye a ni wele bɛ ɲɔgɔn na voilà ani message bɛ ɲɔgɔn na awɔ min de b'i la i ma se yan kɔrɔlen i bɛ na bon ne yɛrɛ bɛ to ka n yɛrɛ ɲininka n ko sɔrɔsiw ka pikiri de kɛ n b'a la parce que ale tɛ jɔ yɛrɛ de an ka taa dɔrɔn a foli kan ka d'a ma a ka bureau b'a bolo a n'o bɛ yaala n'o ye a bɛ baara la y'o ye machine b'a bolo a bɛ ka fɛn dɔ ɲini n ko mais lui là c'est pas un malien c'est pas un malien c'est un togolais a ma nɔgɔ dɛ ni si c'est un malien il va te dire mais merde non mon travail c'est du lundi au vendredi point barre Amadu mun bɛ n dabali ban hali n'a y'i sɔrɔ rédaction kɔnɔ Mali o y'a sɔrɔ a y'i ɲininka mais i tɛ baara la wa o de don tolo an bɛ fɛ ka lafiya bɔ la kan ka kɛ ten nɔ tu dois galvaniser kosɛbɛ tu dois chaque fois encourager l'équipe tiɲɛ ye donc a b'a ka baara minnu bɛ radio joliba dɔn tolo an na furadama a ma mɛn nka bi an tɔgɔ bɛ bɛɛ da kosɛbɛ ko an bɛ baara la tɔgɔ i mana kɛ tɔgɔ jugu bɛ foyi ma dɛ nka tɔgɔ ɲuman fana banna parce que ko an bɛ ka baara min kɛ ko a ka ɲi kosɛbɛ an hakili la ko an bɛ baara min na yan ko an sigilen don ɲɛmɔgɔ de b'a na min bɛ busa ta kama ye don o don a y'a kɛ tan donc tolo k'a fɔ dɔrɔn i mana kɛ maa o maa ye tolo kosɛbɛ baara de bɛ maa mun nafa o jɛlen don maliyɛnw an ka baara kɛ an ko bi min kɛma maliyɛn an ka slogan ye il faut avoir tout sans ne rien faire ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ma foyi kɛ ça c'est impossible o ma nɔgɔn hali an daba ma ta ka alijinɛ d'i ma ka sɔrɔ i ma ɲini i ma magwan ka non o tɛ se ka kɛ o sunkalo min tɛmɛna sisan ala an ye bato minnu kɛ tolo su jɔjan tɛ jɔjan ye wurudi tɛ wurudi ye su yɛrɛ y'a damana gɛlɛya ye fɔlɔ si ma taa se ka e dun bɛ hakili la k'e b'o kɛ de ko parce que e ko ka di ala ye i b'o kɛ de
ala bɛ se ka do sini lahara nɔgɔya i ye cogo min na kosɛbɛ han kosɛbɛ donc ka ala ye da k'e bila diɲɛ kɔnɔ k'i ka baara kɛ kosɛbɛ e ko ko ayi baara wa o bɛ digi ne la nka n bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ de sɔrɔ ka sɔrɔ ma baara kɛ o tɛ bɛn donc il faut travailler seli an b'a a tile 3 la tolo halisa an kɔni an bɛ kuma don o don an b'an to o de la ka yafa deli an lamɛnbaaw fɛ tolo an lamɛnbaaw ka ko ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ minnu b'a lamɛn su ani tile vraiment radio u k'a dɔn ko radio sigi kun y'o de kosɛbɛ kuma foyi tɛ kɛ yan ni kuma tɛ han i ŋununa cogo kuma de bɛ kɛ yan kosɛbɛ kuma dun bamananw ko ten ko ale man ɲi dɛ han tolen don n'i ye dɔ ta dɔ b'a kɔ wa wara don n'i ma farati n'a fɛn na a bɛ maa min minɛ o ye e yɛrɛ ye kosɛbɛ donc anw ala y'anw da ka an balo bɛn o de ma an bɛ balo o kuma in de la an tɛ se an bɛ kuma n'i y'a ye an bɛ kuma maa wɛrɛw ye olu de b'an lamɛn an bɛ yafa deli fɛ kosɛbɛ seli hukumu kɔnɔna don donc kunnafoni sɛbɛn minnu ni olu bɛ bɔ yɔrɔ kuma bɛɛ an bɛ lakali kɛ i b'a sɔrɔ dɔ b'a mɛn dɔrɔn han ko karisa yɛrɛ de y'a fɔ o de y'a to kuma dɔw ni bɛ gafe lakali i b'a mɛn n b'a fɔ n ko ayi n ka kuma tɛ kosɛbɛ nin sɛbɛn in ka kuma don fo mɔgɔw k'a faamuya revue de presse kunnafoni sɛbɛn minnu na a bɛ na n'an b'a kɔnɔfɛnw kalan kosɛbɛ anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn kunnafonidila wɛrɛw olu de bɛ taa a kunnafoni ɲini k'a fasiri n'a nana anw b'a yɛlɛma bamanankan na kosɛbɛ walasa olu ka faamuya sɔrɔ a la kosɛbɛ ni e taara sigi ko Amadu Jalo yɛrɛ de ka kuma ye nin parce que ale yɛrɛ de bɛ nin fɔ ne ma fɔ dɛ ne ma fɔ Amadu ka fɔlen tɛ maa wɛrɛ de y'a sɛbɛn kosɛbɛ ne b'a lakale ne ko k'i tɛ journaliste ɲini k'a kalan ne bɛ effort ta ko kalan e k'a faamuya e bɛ tila k'i jɔ ko ne de y'o fɔ ne y'a fɔ k'i tiɲɛ don a bɔra ne da dɛ nka ne t'a kunnafoni jɔna a ma sɛbɛn ɲɛna kosɛbɛ e ka hakɛ don e de ka hakɛ don ka k'i kunnafoni c'est ton droit donc ne bɛ e ka hakɛ d'i ma e bɛ tila ka n buruja tuguni donc a bɛɛ b'a la quoi c'est pour te dire que tolo halisa an bɛ samɛ foli bila an lamɛnbaaw ma minnu tɛ sɛgɛn minnu tɛ ɲinɛ ka an lamɛn Mali kɔnɔ yan Segu an bɛ lamɛn fana radio joliba dayɛlɛ la Segu 100.1 an bɛna taa yɔrɔ wɛrɛw fana na ni Ala sɔnna donc an bɛ baara la ɲɛmɔgɔso bɛ baara la kosɛbɛ walasa radio in bɛ se ka sɔrɔ fan caman fɛ kosɛbɛ an bɛ baara min na mɔgɔw ka bɔ a kalama ko caman bɛ yen minnu bɛ senna dugumana na ni baara min bɛ ka kɛ kosɛbɛ donc o la lamɛnbaaw k'u labɛn baara caman an bɛna o boloda kosɛbɛ waati ale bɛ k'i sɛgɛ a bɛ n'a fɔ a banna ka ban nin kɔni ye tɛmɛsira dɔw ye solo k'a fɔ dɔrɔn an ka jamana in n'i hakili la ko e bɛ dɛn ka fɛnni minnu kɛ ko parce que mɔgɔ ɲɛ t'e la jamana ko ne da t'a la n'u y'a kɛ cogo min na n'a dun tiɲɛna e de fɔlɔ de bɛ wuli ka kuma ko u y'a tiɲɛ surtout a réseaux sociaux ko tile na ne yɛrɛ kɔni mais réseaux sociaux tolo ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn maliyɛn yɛrɛ an ye réseaux sociaux kɛ fɛn o fɛn kosɛbɛ kɛ faamuya cogo jugu bɛ mais tolo e bɛ se k'a faamu cogo di an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ k'an bɛ ka bila réseaux sociaux kan kosɛbɛ fɛn bɛɛ kosɛbɛ jamana bɛ dilan réseaux sociaux kan a ka gɛlɛn bon Mali bɛ ka dilan réseaux sociaux de kan o sɛbɛn i k'a bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook kɛn bɛ hali ni décret bɛ sɛbɛn i bɛ taa décret de ye Facebook kan fɔlɔ conseil des ministres mɔgɔw m'a ye télé la fɔlɔ i bɛ taa ye réseaux sociaux de kan oui c'est normal k'a ka télé c'est normal mais il faut le faire avec passion ou bien avec considération a kana kɛ damatɛmɛ ye kosɛbɛ damatɛmɛ ko in kɛra damatɛmɛ de tolo an ye Facebook kɛ i b'a fɔ ko dɔw bɔtɔ anw bɛ ka don a la kosɛbɛ kunnafoni dɔw yɛrɛ la Amadu n'i y'a jateminɛ an ye min kalan
an karamɔgɔw caman y'a yira na k'a fɔ kunnafoni min n'a ka teli kosɛbɛ kosɛbɛ k'an k'an janto la aw minnu ye kunnafoni dilanw ye kunnafoni dili ko okumu kɔnɔ kunnafoni min n'a ka teli kosɛbɛ kosɛbɛ n'an ko la primaire de l'information ko an k'an kɔlɔsi o la kosɛbɛ n'i dun ye réseaux sociaux ta i yɛrɛ ka fɔ la tile kɔnɔ kibaruya min ni a bɛ di a kɔnɔ suko ni dugusajɛ cɛ n'u bɛ tila ka na a fɔ ko an tun filila de an ye min fɔ o tɛ a teliyara ka bɔ a bɛ tan a bɛ tan fo jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛ ɲini bala ye nin ko in ye ka d'a kan n'i y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ fɛn caman de bɛ bilala réseaux kan an bɛ don min na i ko bi n'a bɛ an ka tabiyaw yɛrɛ latiɲɛ. Mais il est temps de retourner à la source. Tolo a dakadana de. Kosɛbɛ kɛ. Denmisɛnninw yɛrɛ denmisɛnninw yɛrɛ bon caman bɛ yen minnu bɛ san 20 an yɛrɛ an ye denmisɛnninw de yɛrɛ vraiment an ye denmisɛnninw de nka an ye minnu ni ladilikan min dira anw ma tolo Facebook réseaux sociaux kɛmɛ kan anw yɛrɛ ɲinɛ an ka tabiya bɛɛ kɔ kosɛbɛ kɛ i bɛ denmisɛnnin san 20 walima san 15 ta bi k'a ka hali Mali danbe damadɔ fiyɛ na anw fɛ yan hɔrɔnya bi yan anw fɛ yan ɲɔgɔn bonya bi yan anw fɛ yan ka ko to ɲɔgɔn ta la o bi yan anw fɛ yan ɲɛmɔgɔ bonya bi yan mais tolo e ɲɛ bɛ nin jumɛn na ko min bɛ ka bato an fɛ yan bi awa bɛɛ bɛ burujo a réseaux sociaux kelen de kan kosɛbɛ kɛ dɔ bɛ taa sigi dɔw ka téléphone ɲɛsin a yɛrɛ ma karisa fa n'a ba nin mais dɔn amen ko de don min n'a ta an ka tabiya ko fɔ cogo si la an ka kan ka an janto a la an tilala an ka hɔrɔnya an ka segin a ma quoi kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ Amadu i ka tubabu kan mɛnlanbaw a bɛ n'a fɔ fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye ka kibaruya di kunnafoni na kunnafoni tubabukan fanfɛla la min ye Fanta Jara a bɛ n'a fɔ ale tubabukan dɔn k'a dɔnna kari dɔɔni kɔrɔtɔli dɔrɔn e b'i sigi yan sisan donc Tolo Amadu Tolo anw ye kuma damadɔ ye minnu tun b'an bolo bi sɔgɔmada in na k'a da an lamɛnbaa bɛɛ tulo kan seli hukumu kɔnɔna don donc gafe nin waati de ye gafew lakali waati ye nka nin tile 3 in seli don an ma ye seli don seli tile 2nan ani bi ni Ala sɔnna ntɛnɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni gafew bɔra an y'a fɔ ten dɛ ni gafew bɔra an bɛna gafew lakali ni gafew yɛrɛ ma bɔ an y'a bila yɔrɔ min an b'a ta ye o tuma an b'a fɔ Ala ka seliw caya Ala ka tile hɛrɛ caya aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la